يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد. مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تبشر في الله جبا وما فوق أول من دعا كان يمدل لك دلالة في على كهنة أناك كشي أناك بركة لك وجدينا وكلنا بلا جلينك بيجمع بيدوم ياما دلالة في جمع هرم على كأندو على kira baka kuma do kabo juma la kana juma la wajur mi ya fa yala ko diamma kabo sungolo la kana sungolo la wajur mu kafari ala ko diamma bi francha la kalola ambe juma kutuba kenaka yirma jo kado bugunina anga imam sise ka misrilla inshallah almami yekena soro mana fa misri wala bina misri wala amina soro ka nyema da juma kutuba fe amma fo bismillah juma kutuba kenaka Allahu akbar Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. أمي على فوق على بركة على ولي مندو على مي بيرانا أمو على فوق على بركة على ولي مندو مبو فاينا جورنا كم جاما مو على فوق دمتي النبي بوكان جودلا كفو على ينيشي على فوق دبي كنغرما على فوق جمعي John ala sona ka bolo dema e manga fiu ka ala wale mando malaka naka nema ka to bolo do haram ko la fiu o ni dugu jara ni wula ni bolo ni mati bolo do haram ko la abu foke de ala fo e de ala taala barka da ka ala wale mando ala taala nyedema ay nyeje do la ma je fiu na ala sona ka nyede ema nyedire emima ema nga so fiu ka to o nyejo ala ko talla fiu no kara e ma ala barka da e ma ala wali mando ala kala ka sede mo do matama dugulo safe fiu ye sa chama bala dugulo safe ngu matama nga kabini e dara domi fo kana ble floro mena comme sisa ye tama da me domi bi tama ne makol tama na klikli wala e ma nga tama no se ble fiu kata ala ko tawr la no se ni yo ko e ma ala fo e ma ala barka da o ni mbara nun kali joma fe abi fo de mako ala barka da la salama o ajo an ala fo an ala barkada naka nemay o ko fe ami tanga ina wala tala kalefa ka bo shitana toro ma shitana be ni ala de aga farala ko fe kabla du kule zafi amba ni ala fe ya rabbi ala ka na tanga toro ma o ko fe ami sol ka muhammad ka sallallahu alaihi wasallam muhammad be naka ni ma belatile bena akam mandum la fi'il mo jena kata aljina kono muhammad ka ni ma be benan ma aka senge be de benan ma amba ni ala fe ya rabbi ala ka no wanena hawi o ko fe amba banga bo foku barada ko wala mando munu misula ala ka hinula munu kenema mbambulo ya shijani kele ya amba ni ala fe ya rabbi ala ka kalfanula o ko fe amba ankara mo fana foku barada ko wala mando munu misula ala ka hinula munu kenema mbambulo ya shijani kele ya ala ka kalfanula o ko fe hakilla anga bi kutuba abi feminka do ye do famu yala nga yana nga temeni kutuba nyo de fa yana njora na kuma chama ngom mo be ni ala yibla kibi ala tafu ala ka jonye i jojo sabaka be yo kayila
no mayila ika kuma mi fo ate fo nya jena ni ala yike almami yo ala yike wajuli kala yo ala yike dina la sila fawo fa du golo safe ijija jogo saba de be o kan ije fiu no yije e bi fe mi vo mo yana mashi mo ta la jena afro fo jumeni nam ya ka fo kebe ala ta fo ka ba ikana sram le fiu kana sra ala ta fo la fiu ne sirna ala ta fo la ko ka fo e ala ka masade bla ka jodo ka seta ko yanga safe no kera ala taala be labla ala taala ti mo ko ke kilama abada aflana kana nata ne natara jodo sigila ko nyeda fle et saka ala ta kuma fo tigi lambo yana fiu wala ebi ala tabla kati yere ni dongo fo parce que muna en natara dola en yebo sigila no kera e bla ko amanu kun fo nya jena asabana jogo ka yi ere min ba fola jogo min be ni ebi min fo kana ta yi ere la nini zabayira ala ka dina lasil bala wallahi ala ka jomila ala ba ka jomla ki lame nya fo ani lamena tikele de ibi lame ala fe mo fe ni ala ka yamor de ni ere ka chefuli ka bo ala yoro la ka tay ka joyoro la o nga ni ere emi mi ka fo e ba fo mo yira bi ko ni mita shini e bi kla ka ta mi no ko kelela am mo jumem bala o ma na ngote ko mo ma nga mo genu na ko gitaro e ko donc emi be ne ba fo ka amai o de ka ga yi e de la fro emi be ne ba fo ka kan ake wala de ka ga yi la fro donc o wajibi de ambeka bare ngono mama be ni ala yake dinna sele na ala yake kalambaye ika ngi jija ni wole sabaka gila amba ina ala fa ya rabbi ala ka no yama ya rabbi ala ka no yama wala kama tumuna minni ala yakirachi ay fero de do adaka fo akomu kulil haqqu min rabbik man shafa al man shafa al yakfur inna allaha la ghaniyun 'anil alamin ne tay ne nga che afo kana sala da afo na ka mi yo ka so chena na ma mi yo ka toy ile be so sala danve ne jere do abeko jena ala de ni vokira yena parce que abado che foli akagele che foli kagele de nga ni afo idde mbade ala jodo bi bayna che foli ngama abika ka ta so ila ko o nga ni jo nyina ta fo ala yara bi kila ka tigila no foli ko lamba yina la fe bara ngetu ko ma ya rabbi ala ka no yama ya rabbi ala ka no yama hadla kitabu tigi bora ka fo ayna sa anga kuma bi buli fej menga o ye tunyo min be no ba ayra ka jamana kono ya amba fa ka daguna damo be fula kitabu tigi bora ka fi na sa ala ye tunyo haramu ya an yere dama ni on chama nyala kanga na nyon to filo ko ko ali ala fe be o ko fe ala yere kila ka haramu ya ayra ka folo ko ale ti tunyo ke fi ale me na le setye sebe ba ale buli ale minga masaya kono ko ale yere ti tunyo ke fi ka ale ya haramu ya ayra ka kuma te ka ta se damba aw munu wasila wala kaw kala tunyo ke de wori ka mo de fayina jo ibi to ala la ni yoro chama ala mo gotila lila harate nga ni tuna ala ka jogola ni makura ja birifilin bi ga ala ba sama ka buika firawna fleni firawna sambina like abika fo ala te abika fo mo na ana rabbukum ala ne ra de ya ka ala bai o ko kuma jugu da de nga ala ma kuma fe ala ma toro ala ma ka buya kilin nala ko muna kai ala ya wilayira la o kuma nga go ala fe be o kuma ngo go ala fe be nga tuna mi sambina ni ko fe tuna mi ni firawna na mo to ni damine abido bu abido fa abido do negala tuna mi na o damine ala so la ka ala bla donc ika sema bo jeto kan ika sebuya ni to yede ni ika sebuya ni to wallahi itisa fo ala ka sama ka bibulo ki ibla do ga ma mele ko wala nianga o jati mi sisa nyana mi ma anwa malikuna bi toro mi ma anwa malikuna bi mashiba ma anwa malikuna bi abura mi di amanga hakliya abura mi akmiya ga korode am le choko na ta akmita ga korwa muya bota muya nata wa arama de ka ngi siga jiti na kenna bon ala asfoful ala ni bi ala kenu de tewa folofolo qur'an ni bi qur'an kenu de tewa folofolo kila ni bi kila kenu de tewa o ma fale kala ni jumena o ni fale makani jira o ba yira ko fale kala adama de yer di jula wala nga mu de ka gu ala fe be ni mi ka mba fa kan zizo ka o to yodi suno nakadi shiga ala fani kle ala fani kana foike wallahi ala bi songi toy ika buya do kono ya allah ki makon la nga ni magara ala ka jona wallahi ala ti to la fiu ajo anga sira nyonga shunye anga ni ma kono ya ola otora mi blane no flanga ni ala ira ka fanga ulaje mali kono ya bi to nyomi ba kono be ala de ashiri to nyomi ba kono abarashide je kono fona mi zrana suna abarashide je kono mi ke sraka sra mi grenedu abebi ke ne ka poche ko ne ka du ne somo ne muso somo bana abebi ko dika
jamana min be nasigi mo ka awni ala na krache abi so nasigi to ka fo ko abi heram makolo jamana ka tanke na mo sama ka bo jamana ko o sa ke tugudi o sa ke o donc fo de ka sama ka bo jamana ko takri blola wallahi fanda ni warti buli sin wala ni warti bulo e ka sombo te fama ni makolo je ika joka ibi ka ta to ko so la ta ko so mbasa ka bi kala je wallahi ibi ta ala ka jodo sura ko u jo ere ka u be sambla sanani bo ko so la ka so ma fu ke jena muwa mo sekama muwa mo fakama ka soro fara ngunte la se ngunte bulu inyina na e ka nga do ka ke sigira ko do la bulu ka boy wala ala ya fira fo to min akete ni wala do mi ala ba jalula nga ni ma kete ni ye mo tonyo ka ko se de be wallahi itisa ni koyila o kelenye itisa illa fele abada wa atobi ni ala ta ka bulu ko noy o do ni te do no de donc ni o jeti mi on jamana ngono bi ka on kiriblo on jeti mi nabi ka on barado jeti mi nabi ka anga talu jatimne baraka dawla bi ni ya kala ka bi ni fanda na ka de kala ke fo kala ka to boy tulo kono ka bi billahi tita barla bi ni warti bu bi so ngote fa jamana sigiro ka ambe no de ka na kala ambe na ka de mo tibo mo law ambe mo yede mo manga bo mo la ni ya kala ke ni kala ni ko nguru ka ni min basoro ka temi nda do ira tita ko nguru ka ro la fi wallahi on bi passer mun tara wuti passer oh jamana mi sigimo akana ki ko to tere mi yemi wala ya to aka nyina me akoro parce que ale kana demaro de balo ale kana fa de balo ale kana babolo ay kala de ko kama donc iyo to ni ke o best africa ala ma nyina kelemo o e ko an o jamana o je timna nga bara dawla oh jamana mi sigimo ko ambe ba kama ya aw ni ala la kala kana ko dino ka kata ko hera ka jigi o mali fura ngono ko yalla ita la rom na jigi sa yani kata jigi bioro la sa na ambe ko do ko kata yini yoro la ay rabado an ala che ajuma boya ajuba rom na yoro di feli na te binoka na mbara famola ana na yoro ka du gono ke to na mimbe du de ma mi ngono bi se kama ala de bo haga do tama mi ngame ka mun so fla furu bi ani ala na krache ka klemela da sholu ni non tama ila ara ka du gono bi ka totonyo ale bo kalama tama mi ngame ka don fara ka bo nyono bi ne ko yumso de ne muso fla na de ka ta ko ja ko yumso de la ka dindo ndo ala bo kalama woni be to yodi du kono ni bora du kono sigida wala je dama bis asigi nyogo to bi se kama ala de ba kalama sebene aka demsonu bu bokata manga ka doga dugono demsonu bu ta doga daw bi ka guru filiga do fe ala ka mugutala na tara fa fa mugutala parce que c'est ta oui on ala na ka ko bele kili bon ka fo jamana famine dila bebi yira don jamana famine dila on ala na krache ferona halaki ku o fura ajira sisa ko muna ka sura ka arama don tonyo boli tonyo ba on yira kan nyon chamanjele yaw amba ala de fu an ala kan zorota bi de billahi ala ala fu an ka keta bi kan zorota bi ni ngono bi ala fu gudu an ala fu ka ala barka da salama wa ajo ngasiga ala ma o de bango billahi wala niyo jetimine on yera ka barakono o fama olubo waru faranyo ko mu ko abeniri so tambi jo am wami jo akeme bi jo nga wallahi abe buruji bi salwazila ajetimine bay mu ko chita mu ko to nakade mali bega ki ga duwe wallahi buruji bi salwazila kala sala kana mo to fe kata mo juli faranyonga ko eso ko aminire te e bulu abi ala de bulu aminire be ala bulu ala aminire jumende ibla la baramina akake tumula hina ala ka jona billahi ala bi hin erna ala bi hin kola itale ko fe sebe de ka songolo jo nga etale ko fe sejmen bi u ba be fere ka kla ka be do glola ala bo nyanga ta sima ka kla ka ta salwaze la ko o ko rewa bon anga aminire de fleni ke kono ana mugu shite avenir nyumala ala ka avenir la fo on yera ka sori joka blando nye on yera ka ni labe ka blando fu de do billahi ibi klaka abedu ka sayi sabali ayo chama ya ka chakoy ila sabali ala bin na shiri do sima iba wori bedu ka dun mum be feri ka klaka sapu o de um yanda mi ko fa sila o ta da ni de ta da ni folo amba yina la fa ya rabbi ala ka hadi mandama ya rabbi ala hadi mandama islamo ay fara nyonga akajo anga fe parce que ala ko am qur'an ala ya boede alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin wala ni fo ala ni fo qur'an ko ala ya qur'an da ka bu alaikum akadu ka karaba hanama de ka saka kala suno qur'an tu saka kala hafu kele tu saka kala mo fe ni ma yele ala kuma kadu nga ala ya arama de la ka di harama de mu gama ko baraka ni ni ibi lafiya jirati la kata aljina ko qur'an na ko di flani arama de nga maka ko fla ko dilla ka faida la fe mi maka ahak la ko islamia la fe de biya islamia la fe de qur'an kuma ka do la batuli jaku la fe de maka
maga silamɛya bɛɛ n'i m'a kɛ i bɛ bokɛ don nka anw ta t'o ye dɛ anw daw ye yan mɔgɔ min ma silamɛya ma jaabi i b'a kɛ bokɛ t'anw da la yan nka maga silamɛya don nka u y'o kɛli min kɛ n'u ye kuranɛ ta ka baara kɛ n'a ye o jumɛn ye n'a fɔra ko ne ye sonyali ye k'i bolo ka tigɛ a t'i maga wa nka i ka wari bɛ maga bilahi n'i ye san kelen kɛ i t'a sɔrɔ yen a se ka taa n'a taara baara don nka aw ni ala n'a kira cɛ ne ye karisa ka wari to yen ne ja bɛ n bolo la ani ne ye karisa ka wari to silamɛya kama olu ye kelen ye nka nafa dɔ b'a sɔrɔ wa sonyali baara min o tɛ nafa dɔ ye o nafa dɔ ko ala mago de b'o la pour que an kana ɲɔgɔn to yen ala mago b'o dɔrɔn de la o de ka bolo a fɔra ko bolo ka tigɛ o ko mɔgɔ kelen ka mɔgɔ ba kelen waaju mɔgɔ kelen ka mɔgɔ ba fila waaju bolo tigɛ kun y'o de ye n'i y'a sɔrɔ e bolo daya bɛ ala la ala de b'e bolo da i la wa ala de b'e bolo da i la nka aw y'o kuranɛ fili kɔfɛ aw ma sɔn bilen k'o ta ka baara kɛ n'o ye o ɲaga ta de filɛ wa ne bi o kama an sen ka lafiya diɲɛ na wa tant que n'an ma kuranɛ ta ka baara kɛ n'a ye fo an k'a dɔn an tɛ se ka lafiya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ nka ala ko dɔnnibaaw ma atamuruna an-nasa bil-birri wa tansawna anfusakum ala ka dɔnnibaaw ma aw ni ala n'a kira cɛ aw b'a fɔ ko nin ka ɲi ka tila ka ɲinɛ aw yɛrɛ kun kɔ aw de bɛ kuranɛ kalan o kuma aw tɛ hakili de yan ni ala kɛ dɔnnibaaw yɛrɛ de ma wa bi dɔnni bɛ de file kɔrɔ bɛɛ b'a fɔ k'a diya i yɛrɛ ye ani ala cɛ a b'a ka hɛrɛ de nɔfɛ a tɛ silamɛya nɔfɛ a tɛ ala nɔfɛ min bɛ sɔrɔ ka bila a kun bonya min sɔrɔ a bolo a b'o dɔrɔn nɔfɛ pour que ka se ka baara kɛ n'o ye o de y'an ka fɛn bɛɛ cɛn bi e ka ni ala cɛ e ka mali silamɛba in lajɛ mali dɔnnibaa ba in lajɛ ko ninnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko jumɛn na ko daga mɔgɔ ko la siɲɛ fila o bɛ se ka kɛ cogo di nka jamakulu bɛ ɲɔgɔn kan a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn kan kelenw tɛ dɛ jamakulu bɛ ɲɔgɔn kan a n'an bɛ ka ɲɔgɔn kan bɔ kelenw tɛ o de ye mali silamɛya ye bi wa tant que n'an ma segin an kɔ jogo ta siratigɛ fɛ bilahi an tɛ lafiya diɲɛ na an bɛ ka lafiya ɲini yɔrɔ la a tɛ sɔrɔ yen a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o fɔlen de filɛ an ɲɛna nin wa n'an jiginna ɲɔgɔn kɔ ka ɲɔgɔn tuɲɔ dabila bilahi ala bɛ sɔn ka hinɛ an na n'an ka siratigɛ bɛn o la an bɛ min fɔ ka gɛlɛya o ye silamɛw ka bɛn ye fɔlɔ silamɛw aw bɛɛ kelen ma ala y'a fɔ a ye cogo min na lahara bilahi ala bɛ taa dɔnnibaa bɛɛ jɔ k'i ɲininka nin kɔrɔ la nka dɔnnibaa bɛ se ka nin kɔrɔ fɔ ala ɲɛna lahara dɔnnibaa man ca dɛ wa tasuma bi abilahi jamiya a kɔrɔfɔli i b'a kɔrɔfɔ mɔgɔw de ɲɛna yan nka taa kɔrɔfɔ ala ɲɛna ala b'a dɔn min bɛ dugukolo la e y'o kuma fɔ i ye min kɛ adamadenw na i ye adamadenw ka hɛrɛ tiɲɛni min kɛ e de ala cɛ i b'a dɔn yan i y'a dugawu na nka a bɛ kɛ ala min ɲɛkɔrɔ bilahi i bɛ to ala sɔrɔ yen donc o la o de kama ɲɛni bɛɛ lajɛlen filɛ an ka bi ne bi wa ɲɛni wɛrɛ t'an kan dɛ o ɲɛni de b'an kan o de kama fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw olu sɔrɔ ka nin ko ninnu to yen u ma dangadenya kɛ u ma sinji tigɛ cɛ ma cɛ tilen n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ muso yɛrɛ y'a cɛ dɔn bilahi olu de tun bɛ ten fɔlɔ ala ko a kana kɛ silamɛ o y'a kun o y'o jaabi n'a ye nka diɲɛ na yan n t'i ka nɛɛma tigɛ a la abada wa fana aw ka bana n t'a bana abada bana ye ni ala ta ye n bɛ dɔ kunkolo dimi waati k'a yiri la k'a fɔ ni ala bɛ se fɛn bɛɛ la n'i taara ŋunjɛbulu tigɛ k'o kɛ k'i kunkolo ko bana banna bilahi olu tun bɛ furakɛ ten de fɔlɔ dɔgɔtɔrɔso tun tɛ yen a tun tɛ yen nka sisan an filɛ nin ye dɔgɔtɔrɔso bɛ ɲini ka na k'an bɛɛ si b'o ye nka o bɛɛ n'a tɔ ta an bana mɛn i b'i ka bana fura ɲini k'a ɲini bamanan da tubabu kun da a tɛ ka se ka sɔrɔ mun de y'a kɛ silamɛw jɔ ka sabali sa an ka segin an kɔ bayi nka n bɛ min fɔ a ɲɛna bɛɛ kelen kelen de b'i ɲininka i kaburu la sini kan'a fɔ ko bɛɛ ka yɛlɛma e ka yɛlɛma bayi bilahi ala b'i kelen ala de ye da i kelen ka na ala b'i kelen ka adamadenya yɛlɛma mɔgɔ b'i ka kɛnɛya min na mɔgɔ b'i baloli min na mɔgɔ b'i ka hɛrɛ minɛ diɲɛ la walahi ala b'i ta bɔ tɔw ta caman ɲɛ la ka tile ca kana segin a la dɛ tɔw to yen ala bɛ ɲɛni min kɛ a b'i bɔ a la ka ɲɛni bi u kan ye ala de ka kumakan don a tɛ falen koyi ɔ silamɛw a ye don an ka sabali an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ kun f'u ɲɛ de bɛ dɔnnibaaw la dɔnnibaaw ka baaraw la ni kun f'u ye dɔnnibaaw ka baaraw ye o fana bɛ tugu dɔnnibaaw fana nɔfɛ n'o kɛra an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ nka bɛɛ ko k'i ban ka cɛ fɔ min bɛ fiyɛ na ani min n'o kelenw tɛ bilahi kelenw tɛ o kama mali arajo kana lamɛn mali tele kana lamɛn n'i y'a lamɛn i bɛ fu de lamɛn sabu min bɛ fɔ o ni min bɛ kɛ kelenw tɛ ne taara i base fɔta kan ani min bɛ kɛ n'o tɛ kelen ye an mago bɛ kɛta de la fɔta in tɛ da bɛ bɛɛ kun waati dɔ kuma na donc o la an bɛ min fɔ silamɛw ɲɛna a ye jɔ an ka kɛ kelen ye an bɛɛ ka dusukolo tile ala ma farafaralen bɛ a kana k'a kɔnɔ ko farafaralen don dɛ farafaralen tɛ dɛ diɲɛ bonya ɲini ni diɲɛ nafa ɲini bilahi bɛɛ bɛ silamɛya cɛ dɔn kira sallallahu alaihi wasallam a nana n'a ye a ma dogo dɛ silamɛya dafalen na don ala ye kelen ye bɛɛ b'o kalama ni ala ye kelen ni bɛɛ b'o kalama kuranɛ ye kelen ye bɛɛ b'o kalama bɛɛ b'a kalama k'a fɔ seli sɔgɔmada ni lazara ni fitiri safo bɛɛ bɛn n'o kan jɛnɛya ma ye bɛɛ b'o dɔn sonyani ma ye bɛɛ b'o dɔn namara ma ye bɛɛ b'o dɔn ɔ nin bɛɛ lajɛlen si dɔrɔn sa ka ban o tuma faraɲɔgɔnya jumɛn min sisan a jumɛn min hali sɔrɔ min k'a lajɛ tele la bilahi u kɛ bɛ ka misiri dɔw datugu ko mun na ko silamɛw ma sɔrɔ n y'a ye kelen la nka aw ni ala n'a kira cɛ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen walahi n'i se o kɔfɛ ni bɛn ni kɛnɛya ala ta ma na ko n'i se la kɔnɔ o kɔfɛ i y'i ka seli fili misiri jɔkun t'o ko koyi
wati de sere do billahi misiri jogu do koyda misiri jogu e beni kliya do koy apa beni kliya an ala na krache na frako o kala ketalu ako laje o misiri ba do jora to ko di kama billahi nyo de foya to ko do sura madrasa so kele joli so dengele joli ka fara misiri ba kele joli madrasa so dengele billahi ko jogadi ala mo do ma kam ko kala ko ka fisi ka misiri ba kele jo ati le makoy ni ko misiri kuma do bina fa ko selo bina ka o donami do yoro ka korokero ide bo di ko la doro ka korokero ide wala na be to de ngini na to ju aka ko e de misiri jo mi to ja ko de misiri jo abana mungama bolo tawuli mungama amaju alakama amadi alakama afoy maka alakama ko beni kila ka sabatu ko no misiri jo ko beni kila ka sabatu ko ko mo be sene ka sakatu ma misiri ka ta aljira ko lama jama sila amba nyina la fama ko ya rabbi ala khadama ya rabbi fama ko ala khadama bara nga to ma ala ya rabbi ala kanu gaye bara nga to ma ala kanu gaye jamana amba nyina la ya rabbi ala kasuma jamana ala kasuma beni kiliya ala ya rabbi ala kasfa dan nyonte je strategy namba ka amba nyina la ya rabbi ala kam daka nanda ka amba nyina la ya rabbi ala kam daka namba ka amba nyina la ya rabbi ala kan doka namba ka ya rabbi ala kan doka hakli ma be ala ya rabbi ala ko no ganaye ala ka hinanga tabola ga saya ko mula fe an yara ta kanya ka handa do makono ala ko kremu ya kama solli ala rasul kum ila sala Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخركم ليوم تشخص فيه الأبصار الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين بدو ni juma jigine amade la fe anye selimin ke sisan ala ka mina ambela jelema anga kutuba la mene ko fe ninga sila anga imami ko fe bamanon ko menda imentikilay amba fe almami aka yere fo tele flebagaw ya ale ra to ani ajamu ani abora mugomuno na o nere Yahya Sisi kabo fana mfay alhay Saïdou Sisi rahimahullah ala ka hinane islam shu bela jilila o fana o fay Ousmane Sisi o fana o lu bela jile dambe fana o ala koni en resigoro be boko moya akla o yika ngal ko voloy ala sawi saw alhamdulillah rabbil alamin men daiment kila ala Yahya Sisi kabo fana sigoro bembe bi yirmajo ko do bugunima ka bla islam jamanye ninga farda selni wiye naye jumata ka laje asigile me femin kan kalando ma seka bla mogo nya ka kutuba kala usa Yahya nin donitila ma feka do ikaw kala tasma menon udamina nat majme karamogo jme fenen bolo dugu jme ona aywa ne ka karamogo o ala Saïdou Bagayogo fana mba fuka barkada ka walen mando ka do ina feni genenga parce que ni ambela jile sigile ni genenga ale ka sababu bala ni ko yasro ale mankala akundina bi atamana da chamana ka do yabi aduna bi ko ne almami ajubura mi ajubura ale ka kalandila o donc amba le fo ne alhay Saïdou Bagayogo fana cesiri badu fana dine yele chamamba alela sabumuna ale madrasa ale adale fana 1971 ka kurana jigi damina kono 1977 halibi o de baby bon ni mbora ni 9e diplôme de ale ka kalarola o ko fe donc manzigi ka fo mina kalando ke kenegrema o ko febli mon mbora 9e diplôme de ale ka kalarola alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin badente bashir filalla jaba wala kirabba ko doni anga nyini bamna finina foga tabla kabru dina ko doni tinyine ka ba al sama de la fe doni barkama ko do ma chama mi ala bulala ko diana ngai mamma
ni an bɔra yen ɲininkali min bɛ tigɛ o la o ye a ka imamiya ye ala t'i foyi kɛ fo sababu a ka alimamiya an b'a fɛ k'a dɔn a daminɛna san jumɛnw kɔnɔ sababu ɲuman fana jumɛn nana ni a ye. ayiwa hali bi an bɛ ala fo n'o fana ye ka ala barika da ala min y'an ka alimamiya kana an sigi ni sigiyɔrɔ in na nka jinɛtigɛ fɛn o fɛn i bɛ taa sɔrɔ kun dɔ b'a la sababu dɔw b'a la kuma tɛ se ka taa ni sababu tɛ a sababu fɔlɔfɔlɔ o ye n kɔrɔkɛ fɔlɔ n'o ye Alhaji Abdulaye Sise ye ale de bɔra Tiɲɛbani ka sɔrɔ ka n'a sigi yan 2005 o 2005 a ka hamina kɛra mun ye ayiwa carte in filɛ nin ye ale ɲɛ tɛ misirila la nka a bɛ nin yan san don min a y'a san terrain fila de don a ko ne ma ala y'an seere ye a ko n'ale y'a ye k'a fɔ misiri ta carte in kɔnɔ terrain tile fila a b'a di ala ma k'a kɛ misiri ye a nana a ye kuma in fɔ ne nka a ma kuma in bange a tora ten fo a yɛrɛ nana wuli k'i cɛsiri k'i jɔ ka misiri yɔrɔ ɲini n'o ye an taara seli misiri min na sisan ka sɔrɔ ka wele da carte mɔgɔ bɛɛ ye k'a fɔ misiri yɔrɔ yira a ye bɔ an ka na ala ka baara kɛ an ka sɔrɔ ka na bɔ an ka sɔrɔ ka na guajɔ o donni kama an ye guajɔlen bannen min kɛ dimanche don dɔ fɛ a ye ci bila carte mɔgɔ min ma donc a ye na an ka ɲɛmɔgɔ dɔ ɲini ka bila an ɲɛ ni guajɔra ka ban misiri ko banna an ka mɔgɔ dɔ ɲini ka bila an ɲɛ tumana min n'o kɛra silamɛw taara ka t'u sigi donc silamɛw ma mɔgɔ fila silamɛw ko tiɲɛ la an ye cɛsiri min ye la ayiwa e de bɛ k'an ka alimami ye ala y'a latigɛ donc ale fana ka sigi o alimamiya la le 26 3e mois 2006 ala fana ale ka kalifa minɛ a la le 22 11e mois 2013 ale ka kalifa minɛ a la tumana min donc ni ale ka kalifa minɛ ne de tun y'a ka naibu ye tuma min n'a ka kalifa minɛ a la ayiwa a fatulen kɔfɛ tile 16 a fatulen kɔfɛ tile 16 ne ye mɔgɔ bɛɛ wele ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n y'a fɔ misirila mɔgɔw ɲɛna n ko a ye min ta ka bila a ka alimamiya la a fatura sisan ale de kun ye ne ta ale kelen de ne ta ale kelen sera n ta ka kɛ alimami ye jama de bɛ jɛ ka alimami ta ka kɛ alimami ye a ye na a ka alimami wɛrɛ ɲini ka bila a ɲɛfɛ nka a kalifa kun bɛ ne na fɔlɔ yanni wagati dɔ cɛ nka ala b'a kalama hali ni ne kun taara misiri la o tile 16 kɔnɔ n kun tɛ sɔn ka mɔgɔ seli mun kama dɔ ka n'a fɔ bon a ka misiri seli cɛ a bɛ se ka taa alimamiya nɔfɛ n kun tɛ sɔn ka mɔgɔ seli fo ni seli kɛra wajibi mo don min ne ye mɔgɔ seli o don n tɛ k'a fɔ Kucala n bɛ k'a fɔ Bamakɔ yan donc an sɔrɔla ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw sigi tumana min ni mɔgɔw sigila n b'an fa fo n'o ye Abdulaye Sila ye ale de ye denkɛ sigilen filɛ nin ye n'o ye Sila ye ale de ye n ka nayibu ye an dalen misiri fana a tila ka fɔ cogo min de la ten a ko silamɛw ma ko ne y'a kanu min ka kɛ alimami ye k'a sigilen fɛ silamɛw bɛɛ ko bon anw yɛrɛ ka miiri ta ye nin baara kɔnɔ ala y'a kɛ donc ne sigira alimamiya la o cogo min de la ten le 8 12e mois 2013 alhamdulilahi rabbil alamin baden tv shirfila lajɛbaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ segin k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'an ka foli la kumaba ta ka di an ka imam ma an nana bi juma kutuba silale min kɔfɛ n'o ye imam Sise Yirimajɔ Kadɔbuguni na ka deli ala fɛ juma caman bɛ ala bolo ala ko yira ne n'aw la an bɛ aw bila nin yɔrɔ in na a k'an bɛn wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا